Bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnko bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na
bureau bɛ u bolo kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan 4 a fɔ Emicom SRL. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye juin kalo ale tile 29 ye bi ye san 2026 an bɛ o la ka foli kɛrɛnkɛrɛn sɔgɔmada in na k'a di filamuso ma n'o ye Jaba Sidibe ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Salakaw ka sigi la k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Siriman Bacili an b'a fana fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Sori Kɛmɛso k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn. Bayiba mairie du district kɔnɔna na k'an b'a fɔ ka Lafiyabugu ka ni Amdalayi ka bɛɛ lajɛlen fo. Bayiba ale sababuya la bi sɔgɔmada in na min ye monsieur le ministre Tchɔnɔ Umar Asi Jalo le génie k'an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Amadu Gasama an ka foli bɛ se a ma min ye Jalafarakaw ka maire ye Seru Sakɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Jalafara ni Sajola bɛɛ lajɛlen fo. Fala ye sanuko kuma bɛ ka wuli aw ka yɔrɔ la dɛ. A kuma bɛ ka caya dɛ. Kayimara yɛrɛ sanuko a ko dugulen bɛ tɛ se ka dɔn. Monsieur le maire an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin waati na a tun bɛ taama na an b'a dɔn k'a fɔ a kan ka segin sɔɔni ka na an sɔrɔ yan ni Ala sɔnna a ma an sigi ka a kɔnɔ sabula maire min don ale ko de ko fo a k'a ka mairie bɔ pewu togoda la k'a kɛ duguba mairie ɲɔgɔnna ye Fala ye. Sɔgɔma in na an da yɔrɔ man ca Bafulabekaw ka baki Fala ye ja dugu min ɲɔgɔn galama koyi Bafulabeka dɔ ye n wele o ko baki dɔ bɛ Kulukoro k'u ka taa n'o ye Bafulabe ko komi Kulukoro batigɛ man ca sisan ko o baki ka kɛnɛ nin na kosɛbɛ ko n'o taara ko Bafulabekaw bɛ lafiya. Taji suɲɛ halisa a ko bɛ senna Fala ye zen ta kɛra Sikasokaw fɛ Lubugu la min ye wolomasiri tabaw ye u boloda maa dɔw kan an n'an da don o kuma na. Sanu Keɲeba ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ garamu 200 miliyari 14 ko o taara a ma ye hali bi nka Fala an b'a perepere latigɛ dɛ. Sanu bɔyɔrɔ lakodɔnni ka sanu tɛ dɛ. Société bata tɛ maa mun don hakilila k'a fɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛn minnu kama kosɛbɛ ni brigade kan ka sigi a ko kama o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye. Sanu bɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo zanni kelen kelen na ni maa si ta tɛ. U yɛrɛ dama dɔrɔn de t'a dɔn ye o dɔ de tununnen filɛ nin ye n'o tɛ fanga ta o tɛ kɛ tan cogo la dɛ wa min ye société ta ye o fana tɛna na nin cogo in fana na wa hali u y'a fɔ ko wolomasiri taba min finitigi min u yɛrɛ ko sécurité u m'a perepere latigɛ ne b'a dɔn an ka garde mɔgɔ t'a la an ka gendarmerie mɔgɔ t'a la an ka polisi mɔgɔ t'a la u yɛrɛ ka lakanabaw de b'u bolo nin ko ninnu bɛɛ la ye n'i taara yɔrɔ ninnu na i yɛrɛ b'a ye o
société de gardiennage de b'u bolo u n'olu de bɛ baaraw kɛ hali olu de bɛ olu de sɔnsɔrɔmalen b'u bolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc n'ala sɔnna a ma nin waleya in kɔni kɛra fala ye ko yaasa ka se ka pankurutigi kɛnɛ kisi sira minnu bɛ bɔ a la ka surunya a la olu bɛna yɔrɔ janya kosɛbɛ baaraw daminɛna min ye minisiri 3 ye olu taara u ɲɛda kɛnɛ kan k'a lajɛ baara bɛ cogo min na an ka CNT ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye kabi kunungo ale bɛ Burukinakaw fɛ yen AES wasabulon olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ min bɛna tali kɛ u ka baara ale sigili ka sen kan APDP ale y'i bolo fa k'a to denmisɛn minnu ye kalan kɛ n'o ye master class ye ka ɲɛsin maaw bugunatigɛ sɛbɛnw ma ani olu yɛrɛ tun ye jɛrɛba min kɛ o kɔmasegi sɛbɛnw o dira an ka jamana ɲɛmaw olu ma Dilika school maaw olu ka denmisɛnninw laja denmisɛnnin minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamada ye san kɔnɔna na o ɲɛnajɛ kɛra sibiri tɛmɛnen Dilika school la ɲamanakaw ka dugukɔrɔ ale kɔnɔna na ACM n'o o ye association des jeunes musulmans marabouts du Mali ye ale fana ye bato ni dugawu don kɛ kunungo o kɛra dumansana nafajikaw fɛ yen fala ye ko min ye funteni ye a barika bonyanen don nansara jamana na maa 1000 o de fatura ko senfɛ faransiskaw olu fɛ yen faransi y'a yira fana k'a fɔ ko burukina yi fasani min ka bɔ a la nin ye ko o ma jɔ a ye coupe du monde kɛnɛ ka sa Afrique du Sud ale senbɔra tulon na han est ce que tɔ minnu yɛrɛ éliminé na olu sera ka so fɔlɔ yɛrɛ Afrique du Sud ma fara olu kan yɛrɛ ni dɔw bɛ pankuru ta ɲɔgɔn fɛ bi ndolantan 3 bɛ yen Japon Brésil o de kan ka kɛ k'a ko datigɛ nin y'an ka kuma la kumaba ye bi sɔgɔmada in na sɔɔni sisan an bɛna walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Fala ye i bɛ kɔnɔ caman ye u bɛ kasi maaw tɛ siga foyi don a la i bɛ nduga kasikan mɛn i bɛ ɲama tutu kasikan mɛn nka ni gengi ko ngɔki dɔrɔn fala ye kɔrɔ bɛ don o la o de la bamananw ko fura foyi tɛ mandiya a la fala ye ni makako maaw ye fura foyi tɛ o la nka jeli Bazumana b'a ko n'i b'a fɛ ni maaw ka ɲɛ duguba sigi la fala ye a to tanga funi kɔrɔ tanga yɛlɛ i fɛ sɔgɔma in na an bɛna kado min di fala ye bɛɛ kado don a bɛ waati bɔ anw si sanga man jan kosɛbɛ ten kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ an kɛra petit nagenu ye an y'a la kɔlɔsi k'a fɔ ko fɛn min bɛ anw ka sifinw sosuwa bi fala ye dɔrɔgu don dɔrɔgu a kɛcogo ka ca bi an ka jamana kɔnɔ dɔrɔgu a dogocogo ka ca dɔrɔgu a matarafacogo ka ca dɔrɔgu wa a kɛlɛcogo fana ka ca an ka jamana ɲɛmaw fɛ fala ye nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ polisi ɲɛmaa caman bɛ yen u ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ ka fɛɛrɛw sigi dɔrɔgu ko a bɛ se ka kɛlɛ cogo min fala ye nka jɔn ko ala polisi o polisi ye tɔgɔ sɔrɔ nin ko in na fala ye u b'u sen fereki la k'i firi ka t'i bɔ k'i bin k'i bolo bɔ baara la pewu taa tɛ mɛnɛ si tɛ bɔ hakili la k'a fɔ min ye polisilaka caman ye olu ye gɛlɛya sɔrɔ ka kɛ ni dɔrɔguko kɛlɛ ye an ka jamana in kɔnɔna na yan a bɛ hakili jigin maa min na o ye Tomoda ye ale tun ye funufunu sigi 13e arrondissement kɔnɔna fala ye a waati y'a sɔrɔ an b'an ka kiledu sigi la ani Tomoda ye baara caman kɛ nka Sumako dugumajɛ fala ye an y'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ka ko sina ka nɔgɔya ten pewu hali an t'a dɔn a bɛ faamu a n'a ɲɔgɔnna caman polisilakaw fɛ yen wa a n'a ɲɔgɔnna caman gendarmelakaw fɛ yen a n'a ɲɔgɔnna caman marabolow kɔnɔna fala ye minnu bɛ yen n'u y'a da u ni ka fɛɛrɛw sɔrɔ min bɛ kɛlɛ kɛ ka ko in ban pewu i b'u tunu ne maa tu hali u kibaruya dɔn tuguni sɔgɔmada in na yɔrɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna fala n'olu dɔnnen don dɔrɔgu feere la kosɛbɛ an lamɛnbaaw ka hakɛ to dɛ Bamakɔ misiriba b'a la n'i ma fili n'i ma ɲinɛ dɔrɔgu yɛrɛ feerekan tun ye mun ye n'i nana n'i ko tabatiya da n'u ko a b'i la a bi o kɔrɔ ko dɔrɔgu bɛ yen fala o n'a kuma ɲɔgɔnna caman o n'a fɛɛrɛ ɲɔgɔnna caman min ye maaw ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ nin bɛɛ la
an ka finitigiw fo k'u waleɲuman dɔn wa hali bi a cɛsiri bɛ sen na colonel major Fuseni Keyita n'a ka cɛdenw bolo OCS kɔnɔna fala ye drogue nana kɛ mun ye kabini fɔlɔ an b'a ye a mugu jalan n'o bɛ ta bi a nana kɛ pikiribiɲɛw bɛ a la a bɛ kɛ naw la a bɛ kɛ jiw la a bɛ kɛ feerelikɛyɔrɔw la walayi fala ye kuma dɔw yɛrɛ la ne yɛrɛ an delila ka taa musokɔrɔba cɛ koyi u y'alimu kayi kɛ fɛn na u y'u dɔn fo ka t'u ɲinɛ k'olu ye musokɔrɔbaw ye o kɛra dɛ maaw tulo b'an na Bamakɔ yan o tun bɛ kɛ yan ko yaasa kɛnɛ ka ja k'a ye alimu kayi dɔ kɛ lemuruji la an baw y'u dɔn fala f'an dar'u cɛ drogue bila ko tɛ a kɛlɛ ma daminɛ bi nka bi de ta ka jugu sabula i bɛ maa caman sigilen k'an bɛ gɛrɛn na gɛrɛn tɛ wuli gɛrɛn tɛ ci i bɛna kuma gɛrɛnnadenw fɛ u sigilen don k'u ɲɛ coro nka u ɲɛ ci la a dɔw yɛrɛ bɛ yen bi ko bloqué i bɛ denmisɛnnin de jɔlen kaki a tɛ se ka bɔ a nɔ na f'i ka bere ɲini k'o fara a kun kirina in k'a bila fala ye nin drogue n'a ɲɔgɔnna damandanw de b'an ka jamana kɔnɔ sisa u tun b'a k'o kɔnɔ ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ sɔrɔ sisa la nka bi bi in na fala ye sigana yɛrɛ tɛ min na fiyewu npogotigilakaw fana donna a la dɛ an ka du cilen de filɛ an sigilen ɲɛna nin ye cɛnin in ka ɲi a masumalen don a tɛ se maa ma fala ye a bɛ min kɛ tile fɛ e t'o dɔn a tɛ min kɛ su fɛ e t'o dɔn gɛrɛn sigilen don e ka da la e t'a fɔ a ye wuli ka bɔ yen nɛgɛ ka ɲɛ nin hakɛ in sera yan t'aw sigiyɔrɔ ye wa fala ye ko ninnu de bɛ nson tɛmɛtɔ ye wa ko ninnu de bɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ wa ka na i jigi da o kan koyi wa an ka dugubaw caman bɛ yen bi olu balo bɛ bɔ drogue la an ka sigida caman bɛ yen bi olu balo bɛ bɔ drogue la wa hali an ka maa dɔnbaw bɛ yen bi fala ye ko bɛ ko la bi o sinsinnen don o jaw sinsinnen don drogue de kan dugubaw kɔnɔna na dugumisɛnw kɔnɔna na an yɛrɛ tun tɛ min dɔn kɔrɔlen fala ye drogue sɛnɛni yɛrɛ nana daminɛ an yɛrɛ fɛ yan sa kɔsa in na n y'a mɛn k'a fɔ ko lajɛ dɔ sen fɛ juraw ka lajɛ dɔ sen fɛ a kɛra san 2018 san 2017 san fala ye ko an ka jura dɔw tun y'a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka don jago la han olu bɛ se ka na n'a Nescafé ye ko foyi t'o la ko komi fura ko drogue bɛ fura k'a bɛ fura la ka ban ko a ma se an ka ban k'a min nin bɛɛ fɔra jamana in kɔnɔ yan fala ye nka mun bɛ yen bi nin kalo in tile 26 o tun ye drogue kɛlɛli tɔgɔla don ye fala ye a ka kan minnu ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ u ka fo o senfɛ sa minisiri Dawudu ale bɔra ka bataki jira baara min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin drogue kɛlɛ ma fala ye nka ko wolomasiri tabaw kelen tɛ se dɛ min ye finitigiw kelen tɛ se bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma a y'a jira sa k'a fɔ min ye diinɛtigiw ye denbaw kalandenw anw kunnafonidilaw maa maa bɛ yen n'o bɛ dɔ kɛ ka se ka wuli ka dɔ kɛ ka kuma kɛ k'an bɛɛ ka jɛ ka fara gouvernement kan fɛɛrɛ minnu bɛna sigi o ka se ka kɛlɛ cogo min olu ye fɛɛrɛ caman sigi maa minnu bɛ yen ni drogue ye olu joli tiɲɛ ka ban k'olu la kɔlɔsiliw kɛ minnu kɛra bingalikɛlaw y'a la minnu kɛra criminelbaw ye minnu kɛra kojugukɛlabaw ye denmisɛnnin minnu bɛ k'u sen don a ko la olu bɛ ka fɛɛrɛ sigi OCS ale ni jɛkulu wɛrɛw fɛ gouvernement kɔnɔna na chiffres ka minisiriso ka munumunu salo kɛ kalanso la ka munumunu salo kɛ jama lajɛyɔrɔw la ka munumunu salo kɛ chiffres yɛrɛ ka lajɛw la min ye ɲɛnajɛba minnu bɛ sigi an ka kɛnɛ kan fala ye nka o bɛɛ n'a ta minisiri Dawudu ko gɛlɛya bɛ yen dɛ san 2025 kimɛli kɛlen kɔfɛ fala ye drogue min yera an ka jamana kɔnɔ ni bolo sera ka da o kan k'o minɛ o bɛ taa se tɔni 270 ma min ye kilogaramu 640 o y'a maɲɔgɔnlenw ye a n'a manjalaw maa minnu minɛna o ko senfɛ maa 884 tɛgɛ sera ka da olu ka OCS cɛdenw fɛ n'o y'a sɔrɔ OCS o baara kɛ fala ye bibi na min bɛ ka baara yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya o ye ka fɔ sa Sidobakaw fɛ yen Buguni marabolo kɔnɔna na dɔw yɛrɛ taara kɛ drogue yɛrɛ sɛnɛni la siɲɛ kelen a ju 500 o tun bɛ ale bolo a fɔ drogue ma ko cannabis u ye tɛgɛ kɛ ale kan OCS ka wulikajɔw kɔnɔna fala ye a nana ye k'a fɔ nin waati laban in na drogue bɛ ka taa an ka jamana kɔnɔ min ye 100 sirada la denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 18 na ka na se san 45 ma fala ye maa 19 olu bɛ drogue kan an ka jamana kɔnɔ yan min ye an ka jamana yɛrɛ sifinnakaw ye 100 sirada la sa a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo 78 na min ye denmisɛnnin ciniw ye n'o ye musomanninw ye fala ye
kɛmɛ saradala 9 olu bɛ drogue ka bi sifinw sa minnu ye san 14 ye kɛmɛ saradala olu ta ye 3 ye ministre Dawudu ko nin kan ka maa siran nin kan ka maa jɔrɔ nin kan ka to maa ka wuli k'i jɔ n'o tɛ don dɔ la i bɛ duntanya polisiw b'u sɔn OCS b'i sɔn gendarme b'i sɔn douane b'i sɔn zofɛrɛw b'u sɔn olu fana ka wuli ka jɔ kɔnɔna na u sera k'u bolo da tɔni 14 ka fala ye a maɲɔgɔlɔnfɛnw kilogramme 780 olu sera k'o minɛ min ye maa 83 ye tɛgɛ sera ka da olu ka douanelakaw fɛ ministre Dawudu ko nin bɛɛ kɔfɛ min bɛ don min bɛ min min bɛ fiyɛ min bɛ kɛ jiw la min bɛ kɛ pikiribiyɛnw la mun bɛ kɛ jɛrɛyɔrɔw la ko halisa k'o barika ka bon sabula n'i y'a jateminɛ fala ye san 2023 u ko k'u bɛ wolomasiri tabaw ta kɛmɛ saradala an ka denmisɛnnin tilancɛ si dusu man ɲi fɛn fila tɛ dɛ dɔrɔgu n'an b'a fɛ an ka siniɲɛsigi ka ɲɛ n'an b'a fɛ an ka baaraw ka sigi sen kan tiɲɛ don jamana ye fɛɛrɛw sigi sariyakisɛw kɔnɔna a bɛ yen procureur cybercriminalité bɛ wuli ka jɔ la police spécialisée bɛ wuli ka jɔ la jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ k'u se kɛ fala ye nka a ti ɲɛfɔ anw yɛrɛ dutigiw ka don ni kɛlɛ la e den bɛ ko la e tɛ ko min ɲɛdɔn i denmuso bɛ ko la e tɛ ko min ɲɛdɔn e ɲɛ b'i ka sigidaw la denw walidenw nanen don kalifa i ma su ni tile u bɛ don ka bɔ la e tɛ ka foyi la kɔlɔsi fo don kelen a bɛna fɛn na ko polisiw b'i ka da la ko drogue b'i ka so kɔnɔ o de la sa i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko kojugu bɛ sen na yan'o cɛ an k'an cɛsiri an k'an jija an ka wuli k'an jɔ drogue a bilama a kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min fala ye OCS a ɲɛmaaba n'o ye colonel major Fuseni Keyita ye a n'a ka cɛdenw u ye taa Tukari forobamugu la sabula k'a daminɛ san daminɛ na ka na se sama fala ye tɔni 60-70 u y'u tɛgɛ da o kan wulikajɔ ni cɛsiri sen fɛ ale fana ye falen don k'o la ko ye fala ye ni polisi taara fini na maaw cɛla i tɛ se k'u minɛ koyi ale y'a falen de pewu wa min ye fɛɛrɛ kura minnu fana sigilen don u bolo an tɛna an da don o bɛɛ la yan bi nka baara min bɛ ka kɛ yanni san ka ban an bɛ fɛn wɛrɛ mɛn min tɛ nin si ye ko ka di a ɲɛdɔnbaa ma maa minnu bɛ sa baara min na o ka di o ma anw fana denbaw anw denfaw anw dutigiw anw kɔrɔkɛw anw kɔrɔmusow anw minnu ye limanaw ni bɛnkɛw ni tɛnɛmusow ye an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an ka duw kɔnɔ yaasa an ka duw kana ci wolomasiri tabaw fala ye k'u bɛ cɛden ta kɛ a gɛlɛyalen don bolo bi sɛgɛsɛgɛli o sɛgɛsɛgɛli nin degun in de bɛna bɔ k'i jɔ aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la
ayiwa fala ye wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Jean Élisée Daw ye k'u ye lakɔlɔsili kɛ taji suyɛni ko ta na sira fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ni wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u bolo dara fɛn dɔ kisɛ ka nin kalo in tile 22 fu falaki u ka sɔngɔ la Sikasokaw fɛ yen wulikajɔ in kibaruyaw sɔrɔlen kɔfɛ maanifinw yɛrɛ de ye kibaruya d'u ma a y'a to sa dugu min bɛ yen n'o ye Lubugu la ye camion citerne dogolenw ale ni bidɔnw falen o taara ye yen sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw y'a yira sa Jean Élisée ka bataki kɔnɔna na fala ye ko min ye barigo 137 ale ni bidɔn 20 litiri 25 bidɔn olu falen tewu u taara olu sɔrɔ ye min ye barigo 65 ye ani litiri 25 bidɔn den 14 olu kun langolon bɛ yen maa caman de bɛ olu yera nin ko in senfɛ tɛgɛ dara olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na min ye nin waleya cɛjugu in ye n'o bɛ tali kɛ ka dan sigi sa taji sɔrɔli ni taji feereli ni taji baarakɛcogo ɲuman na ka anw kumaniya la ka taa di Bamacɔni ɲumanwalekɛbaw ma Jean Élisée ko k'a tigilamaw u na taa kiiri tigilamaw sɔrɔ ye u na olu jaabi wa k'u b'a ɲini dugudenw fɛ an ka hakilina kɛ kelen ye min ye baara min bɛ sen na n'o ye ka taa taji ta ka na n'a ye wolomasiri tabaw fɛ k'o bɛ to sen na nin waleya cɛjugu ninnu fana u b'olu fana kɛlɛli fana kɛ ko k'a ɲini bɛɛ fɛ sa bɛɛ ka sɔn ka baara kɛ ni wolomasiri tabaw ye nin baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min fala Lubugu la ka jan u ka na dɔrɔn Bamako station fɛn fɛn bɛ yen u ka taa bɛɛ kɔnɔna lajɛ mun b'a kɔnɔ ni taji bɛ yen ni taji tɛ yen u bɛna n'a ye ni taji bɛ yen ni taji tɛ yen fala ye Lubugu la ka jan Bamako station bɛɛ u ka don a bɛɛ kɔnɔ ka bɛɛ ka kiwu kɔnɔna lajɛ minnu b'a la ko taji t'u bolo citerne min bɛna fala ye n'a bɛ taa bila mɔgɔw ka ko ka taga k'i ka station na a kana jɔ ka si parce que san ɲɛ b'o o de la citerne bɛ jɔ ka si de ni dugu jɛra u bɛna a k'a kɔnɔ minnu b'a k'a kɔnɔ jɔnniw don fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min u bɛna ni citerne ye k'a kɛ dingɛ kɔnɔ ka dingɛ kɔnɔ ta jateminɛ ka sɔrɔ k'a k'a kɔnɔ feereli bɛ daminɛ wa an ka marabolow fana kɔnɔna na fala ye ma ban an ka gouverneur ye dɛ nka u k'a lajɛ baara kɛcogo gouverneur ka baara kɛcogo falen parce que u ye mɔgɔ caman cɛ ka don jɛkulu ninnu kɔnɔ olu tigiw fana bɛ ka taa feere maaw ma olu yɛrɛ danamɔgɔw don dɛ u dalen d'u la k'u jɛlen u tilennen don nka olu tigiw fana bɛ k'a sɔrɔ sɔnɔgɔya la min kɛ u fana bɛ ka taa n tɛ san sɔngɔ fara a kan ninnu ye fɛnw ye fala ye baara min kun sigira sen kan ko mototigiw bɛna taa station kɔnɔ na ni a dɔnna k'i ye moto ta budɔnko fɛn ninnu nin si tɛ ka labato ni nin yera Sikaso Bamako kɔni ta n'i y'o mɔmɔ bi i bɛ fɛn ye min ka jugu nin bɛɛ mɔgɔw bɛ taa citerne jɔ n'u ye citerne jɔ ko dugu mana jɔ k'u bɛna na k'a kɔnɔ minnu bɛna na citerne ye olu bɛ taa a bɛ k'a kɔnɔ wa a tɛ k'a kɔnɔ wa mɔgɔ tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn o feereli fana mana daminɛ heure 1 heure 2 ko a banna a tɔ taara mini o don ko minisiri bɔra ka kuma ko tajiko gɛlɛya b'an ka jamana kan fala ye tajiko gɛlɛya ne kɔni ne ma da la ne ma sɔn dɛ parce que munna min bɛ bi ni baara bɛ ka kɛ n'a ye u k'olu sɛgɛsɛgɛ k'o lajɛ n'u bɛ ka don dondaw fɛ fɔlɔ yanni nin wagati in cɛ carburant min tun bɛ don an ka jamana kɔnɔ ani min bɛ ka don bi an k'a kimɛ baara in daminɛna octobre tɛmɛnen de la san 2025 octobre ni septembre wagati gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna o la kabini n'an ye 22 septembre fɛti kɛ an ma lafiya tajiko la fo sisan essentiel tɛ yen bi Bamako kɔnɔ k'i b'a fɔ ko minnu b'a feere kudayi o tɛ yen ni min y'a feere nin dɔgɔkun na dɔgɔkun wɛrɛ a tɛ sɔrɔ o bolo o tuma jɔnniw bilalen don a ko kunna k'a lakɔlɔsi ne b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara halisa sɛgɛsɛgɛli ni lakɔlɔsili kan fɛɛrɛ minnu kun sigira sen kan u k'a jateminɛ n'a sɔrɔ a baaraw bɛ ka kɛ an ka région kɔni kɔnɔnataw ye min ye olu yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye danaya da maa minnu ka fala ye u bɛ ka b'u jigi kɔrɔ dɛ depuis maaw b'a fɔ kɛrɛfɛ safu bɛ ka taa fɔ kɛnɛ kan parce que a yera k'a fɔ commission sigira commission na mɔgɔw donna a kɔnɔ sɔnɔgɔyaw kɛra olu ye yanni olu ka taa sɔnɔgɔya kɛ mɔgɔ tɔw ye olu yɛrɛ kɛra o feerebaa ye a bɛ d'e ma ko yaasa e ka kin n'i ka kabila n'i ka fɛn mɔgɔw k'a sɔrɔ nɔgɔya la e yɛrɛ bɛ se ka t'o feereli daminɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo di fo de ka bɔ a ko la marabolo ɲɛmaa caman bɛ yen u ye fɛɛrɛ in kɛ pour que mɔgɔw ka se ka lafiya ka jeunes don a kɔnɔ hali yɔrɔ dɔ la u ye croix rouge don a kɔnɔ fala ye nin bɛɛ kɛkun ye hali n'i bolo maga fɛn na a ka se ka ye tuma min na olu ɲɛmɔgɔ bɛ cɛsiriba la ka se ka fɛnw kɛ
minnu bɛ olu yɛrɛ cɛla olu yɛrɛ tiɲɛnikɛlaw ye wa olu dugudenw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ fana essence ko in ɲɛnabɔli ka nɔgɔn fala ye non a ka nɔgɔn minnu bilalen don a baara la u ka dɔ fara olu jama fana kan man parce que DCC fana minɛn caman t'u bolo u ka brigade caman tɛ se ka bɔ ka baara caman kɛ n'u wulila sɔgɔma n'u ye station 3 ni 4 kɛ i b'a ye k'a fɔ ko u bɛna taa fan wɛrɛ fɛ o b'a sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ k'u pereselen don donc u k'a lajɛ olu fana ni minɛn minnu ka kan u ni mobili minnu ka kan u ni moyen minnu ka kan o fana ka di olu ma wa an bɛ nin bɛɛ la n'an bɛ fɛ an ka lafiya fala ye an ka tajimarayɔrɔ dilan jamana tɔgɔ la dɛ jamana yɛrɛ ka don ko in kɔnɔna na taji bɛɛ kana to juraw bolo nin ye ko de ye ko min an t'a ban wagati dɔn o ɲuman ye min ye réserve nationale u y'a kuma fɔ u k'a waleya n'a ma ɲɛ min kɔ o k'a sɔrɔ an ka taji dɔ b'an yɛrɛ bolo mɔgɔ bɛ se ka munumunu ni min ye bi bi in na ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye baarakɛyɔrɔ belebeleba caman ye olu bɛ k'u yɛrɛ ka tɔgɔla réserve sigi k'a dilan ka ɲɛ yɔrɔ jamana kɔni ka girin ni olu ye ni jamana y'a ta fɔ u k'a waleya wa a kana kɛ tile 2 ni tile 3 taw ye u k'a dilan ka ɲɛ parce que tajiko in kuma cayalen don an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen ko bin kɛra sanu dɔ kan fala ye waleya in kɛra min ye dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔnɔna na a kɛra Keɲeba mara la sanu in yɛrɛ tun bɛ ka bɔ Keɲeba de k'i kunda min ye Kayi kan an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min a tun bɛ taa don pankuru de kɔnɔ Kayikaw fɛ ka sɔrɔ ka na n'a ye Bamakɔ yan min ye sanu in ye fala ye ko garamu 200 kilo 200 miliyari 14 u ye min fɔ ayiwa an bɛ min don a la fala ye faso ka sanu tɛ fɔlɔ maaw k'o bila o kunkolo la jamana ta tɛ Mali jamana ta tɛ Mali sanu tɛ Mali jamana sanu don mais Mali ka jamana ka sanu bɔlen tɛ o ye fɔlɔ ye jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye société ye n'olu bɛ baara kɛ olu ka sanu tɛ fala ye an b'a fɔ minnu ma ko u bilalen n'u yɛrɛ ye ten u bɛ taa dugukolo tɔnɔmada u bɛ yɔrɔ maa minɛ u ni dugudenw b'a baara kɛ o sanu de don fala ye sanu min taalen filɛ nin fala ye a kɛra Keɲeba min na foyi tɛ min ma fɔ Keɲeba ko la anw fɛ yan kabini an b'a fɔ fɛn na fo sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen o de la an b'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ fala ye a ko brigade min bɛna sigi u ka brigade in fana ko teliya ni brigade sigira sisan nin n'a ɲɔgɔnko nin lajɛ kɛ nin bɛ tɛmɛ nin bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ yɛrɛ mɔgɔ si tɛ bɔ a kalama jamana ka tɔnɔ b'a kan wa jamana ka hakɛ b'a kan wa a bɔra cogo di a taara cogo di ni yɛrɛ ka ca cogo min na tan cogo la ka bɔ ni nin ye k'a sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama o de tun ye kabako ye nka a ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ o de la fɛɛrɛ ka sigi jɛkulu minnu fɔra jamanakuntigi yɛrɛ fɛɛrɛ minnu fɔ fala ye u k'u jija olu ka sigi joona yaasa sanu a tɔnɔ yɛrɛ i b'a dɔn ko u bɛ min fɔ ko Mali la i b'a dɔn k'an bɛ sanu tɔni joli sɔrɔ a 60-70 y'a cayalen nka nin n'a ɲɔgɔnnaw tɛ jate o mɔgɔ joli bɛ damanda la est-ce que damanda sanu bɛ jate rafinerie fana baaraw fana ka teliya yaasa nin n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ se ka kisi a ma cogo min na parce que sanuko yɛrɛ kɛlen don ka min ye bi an ka marabolo caman gɛlɛya Keɲeba kelen tɛ dɛ yan fɔ i la bi fɔɲɔgɔnkɔ bɛ sanuko la kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ maa si t'a dayɔrɔ dɔn kunun ko saranyɔrɔ tun bɛ k'a kuma fɔ yan parce que ale b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na a bɛna na ni min ye don nataw kɔnɔna na donc nin ye kelen ye mɔgɔw bɔra min kalama nka ni ɲɔgɔnna caman o de bɛ kɛ Bafulabekaw olu ka baki fala ye mɔbili n'o ye camion 200 ye o jɔlen don halisa fɛɛrɛw de bɛ ka ɲini nka baki in a bɛ bɔ Tintila de ka na Babarotokaw fɛ yen n'a ka di fana a bɛ bɔ ni fana Babaroto fana ka taa ni ye Tintila nka bi fala yɔrɔ in falen don jama la dɛ cɛkɔrɔba dɔ de bɛ Bafulabe a na kɛ ale bɛ dɔ dɔn baki ko la an ka jamana kɔnɔ ko min bɛ Kulukoro dɛ ko komi Kulukoro batigɛ ka suma sisan ko o kolo ka girin ni b'o la kosɛbɛ ko ka taa n'o ye Bafulabe ko b'a to Bafulabekaw bɛ se ka lafiya sabula Kulukoro ta in a bɛ n'a fɔ Kulukoro batigɛ man ca kosɛbɛ ten wa ale kuralama don nka Bafulabe ta in sɛgɛnna ale kɔni bolo ni ɲɛmaaw ye nin mɛn u ka taa n'o ye ka taa fara dɔ in kan a mɔbili taa ni ka segin a n'a minɛntaw bɛ teliya sisan baara fana bɛ nɔgɔya a ko k'ala bɛ se ka kɛ baki dɔ bɛ fan dɔ wɛrɛw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka minnu dɔn
n'olu bɛ se ka baara in ɲɛ joona n'o tɛ ko sira min bɛ yen bi olu ɲɛ bɛ min na hali kalo 4 tɛ nin ban wa kabini sisan fala ye an ka minɛn misɛnnintigi caman bɛ k'a fɔ an ɲɛna platiritigiw u y'a fɔ an ɲɛna ko platiri tɛ ka ye ne ye ka platiri bɛ Bafula bɛ Tinti la o bɛ na yan cogo di dɔw ko k'a bɛ na Nara sira fana fɛ bololabaaraw ka bololabaarakɛlaw ni maçon ni fɛnmisɛnninw caman o de bloquelen don nin yɔrɔ in na tan cogo la donc olu fana bɛɛ lajɛlen kɛlen don baarakɛbaliw ye bi kuma tɛ platiritigiw a b'a fɔ min ma ko a tɔgɔ di safu safu tɛ ka dilan sa dɛ sow bɛ ka kɛ nka safu minɛnw tɛ ka sɔrɔ dɛ platiri tɛ yen a dɛsɛlen don pewu n'an ma taa Tinti la ni baki ye ka taa minɛnw bɔ yen ka Nara sira fana lajɛ an bɛ foli kɛ Fala ye Wolomasiri tabaw ye walayi kunun sɔrɔ dɔ ye n wele Jene a tigi tun bɛ jeli de a ko baara min bɛ sen na yen bi a dara wuli ka bon a ko ale ye min ye ale ye mobili ta ka bɔ Buguni a bɔra Kajolo de ka tɛmɛ Sikaso fɛ ka taa tɛmɛ Kucala fɛ Koro barrage ka taa tɛmɛ o fɛ yɔrɔ minnu bɛ yen a ye min ye a ɲɛ na ale b'a dɔn armée bɛ ka min kɛ Fala ye a ko ko hali a tɛmɛ sɔɔni ko ɲɛ bɛ sɔrɔ ko in na mɔgɔ ninnu ka taji feere yɔrɔ o u ka taji dilaw o minnu b'u kɛrɛfɛ o ani baara min fana bɛ ka kɛ an ka zeni fɛ armée zeni fɛ bi k'an k'u fo ko sɔrɔdasiw bɛ baara la su ani tile an yɛrɛ b'a kalama parce que baro kɛla Jean Élisée Daw bɛ mun d'an ma o ye kunnanaw ye nka min bɛ ka kɛ duguma k'o de barika ka bon bi kosɛbɛ an b'a ɲini sa halisa Ala ka ɲɛtaa di an ka Wolomasiri tabaw ma cɛsiri ni timinandiya halisa Ala ka dɔ fara a kan o hukumu kelen kɔnɔna Fala ye Bamako yan min ye sira dɔw bɛ yen olu bɛna dilan yaasa an kana taa Nzole da tuguni pankurunjigi kɛnɛ Masudana na Fala ye baara ninnu sa n'o ye sira kura bɔtaw ye olu baaraw daminɛna Senu ba 101 ale ni Omapu o dalala la ka taa kalo tile 27 min ye iterimuso ye Madina a tun bɛ kare kɔnɔ tuguni Fala ye ale ni baro kɛlɛtigi n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔ minisiri ye min bɛ Wolomasiri tabaw ka ko kunna ko siraba sa o bɛna o de kɛ yaasa maa si kana taa Nzole da pankurunjigi kɛnɛ fanfɛ fɔlɔ Fala ye sira belebeleba in saba don fɔlɔ b'a daminɛ Febaki kɛnɛ na ka taa bila gendarmerie ale yɔrɔ la o ye kilomɛtiri 4 ani tilancɛ ye yaasa maaw ka se ka sira bila pewu min ye filanan ye o b'a daminɛ sa base 101 da la Senu kan da la Fala ye ka taa se Omapu dalala ma o ye kilomɛtiri 5 ani tilancɛ fana ye nka o ye siraba min ye siraba kelen don dɛ nka a bɛna falen de san an bɛna aw mabɔ pankurunjigi kɛnɛ na a tɛmɛtɔ t'a to ka se ka pankurunjigi kɛnɛ ye tuguni o de bɛ taa sa fo ka taa fo sirakɔrɔkaw ka kaburu don a bɛ taa se fo o yɔrɔ ma o yɔrɔ in na fana sirafara dɔ bɛ Ala ma hinɛna Général Kafuguna Konena ale fɔli ma k'ale ka kari furu Fala ye u bɛ taa se o ye sirakɔrɔta dɔgɔyalen ye dɛ n'o kɛra goudron ye kɔni an bɛ t'o fɛ dɛ o tɛ nin kɔrɔ sa ko maa si tɛ tɛmɛ gendarmerie da la tuguni sa kɛ gendarmerie fana bɛna kisi min ye 759 logement ye a bɛ taa bɔ yen k'a kun cɛ ni o yɔrɔ ye k'a daminɛ sirakɔrɔ kaburu dɔ la Kafuguna ka kari furu ka na se 700 logement ma yen ye kilomɛtiri 2 o yen kɔni ye kilomɛtiri 3 ye sa u bɛna goudron da o la Fala ye ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen a daminɛna ni mun ye o ye bintigɛ ni yiritigɛw ye fanga de ko ten o ni fanga kɔni ko sira kɔni bɛ i b'i kunkolo de labɛn o ni fanga ko sira b'i kuncɛ ma i b'a labɛn de dɛ Fala ye o la sa Madina ni baro kɛlɛtigi olu taara ka taa nin baara ninnu lajɛ ko baara in kan ka kɛ kalo 6 kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ ko ja ka kɛ goudron ɲumanw ye a kana k'anw ka goudronniw ɲɔgɔnna ye an b'u da ni samiya cɛ ni samiya nana a bɛ taa n'u tilancɛ bɛɛ ye a kana k'o goudron ye a ka kɛ goudron kolo girinw ye a nisɔndiya ye min ye Fala ye u y'a baara di sokaw ma EGK bɛ a la min ye Sojab Trap ye o bɛ a la EMCM ale ni EGCF ka taa se Sotec ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye sokaw ye baara in dilen don u ma sa k'a tila kulu 3 ye kulu 3 yaasa u bɛ se ka kɛ cogo min na ka teliya sefa wari min kan ka don a la Fala ye miliyari 15 jamana yɛrɛ b'a ta a ka wagane kɔnɔna na yaasa nin ko ka se ka sigi sen ka joona maaninfinw bɛ se ka lafiya cogo min na yan'a ka fɔ don o don ko n'i sera pankurunjigi kɛnɛ la k'i ka taa munumunu i na sira sɔrɔ sa min bɛ taa i lasurunya i taa yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na min ye jamana ɲɛmaaw ye o y'o baara de sigi sen kan
APDP ale ye maaw bugunatigɛ tɛmɛ o lakɔlɔsili baarakɛla ye a ye fɛɛrɛ fila sigi sen kan k'olu jaabiw bɔnɔbɔ kɛ min ye APDP sa ale taara sanayɛlɛ kalanso min n'o tɔgɔla no Kurukanfugala Bamakɔ yan ale taara o kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen na sɛbɛn minnu bɛ sa n'u kun ye jɛrɛ belebeleba kɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔ la n'o o sɛbɛnw sigira sen kan maaw bugunatigɛ sɛbɛn la kɔlɔsili la ale ni u ka maa minnu ye kalan kɛ master la sa n'o o ye numérique ye o maa filananw bɔli u y'a fila bɛɛ lajɛlen kɛ Kurukanfuga kalanso in kɔnɔna fala ye ministre min bɛ yen n'o bɛ anw ka ko kunna n'o ye kunnafonidilaw ye ale kun ye maa min bila ka taa ye o ye Albachar ye Mohamed Albachar ye ale fana kɛrɛfɛ sa électeur min bɛ université kunna n'o ye Kurukanfuga yɛrɛ électeur intérimaire ye n'o ye Paul Traoré ye o fana professeur Paul Traoré o fana tun bɛ kɛnɛ kan ka fara min ye professeur Mahamudu Samaseku APDP ɲɛmaaba baara ninnu daminɛna ni taasibila ni miiri ye jamana basigi ni lafiya bɛ se ka na a la cogo min na ani baara ɲuman minnu sigilen don sen kan maaw tɔgɔla sɛbɛn olu la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na min ye Mahamudu Samaseku ye a y'a ka baabu kɛ ni taasibila ye ka ɲɛsin degun min b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min maa minnu fatura Ala ka hinɛ olu la u dɛmɛbaaw fana k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn minnu sɔnna ka tugu kɔ ka baara sigi sen kan yaasa cogoya min na u bɛ se ka nin ko ninnu kɛ Mahamudu Samaseku n'ale APDP ɲɛmaa ye a ko fɛɛrɛ caman sigilen n'u bolo don nataw la u ni jɛkulu wɛrɛw sanayɛlɛ kalanso wɛrɛw calatigɛ jɛkulu ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na olu bugunatigɛ sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min bɔlɔlɔsira o fɛ an ka jamana kɔnɔ minisiri ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan n'o y'a ka chef de cabinet ye Mohamed Albachar ale fana y'i sinsin min kan sa o ye k'a fɔ maaw bugunatigɛ sɛbɛn lakɔlɔsili k'o k'an ka don ba la sabula Mali gouvernement yɛrɛ ko sa ko don nataw la e ko maa n'i bolo di jufala fala ye ka wari bɔ tuguni wa k'a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ o dun ka kan sa fo maaw bugunatigɛ sɛbɛn ka lakɔlɔsi Albachar y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka minisiriso cɛsirilen don o baara in na yaasa an ka se ka kɛnɛw ni fɛɛrɛw sɔrɔ min b'a to baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ jamana fantan naani nka a tɛ taa fiyewu fo maanifin yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ sɛbɛn o ka lakɔlɔsi minisiri min bɛ seko ni minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale ka ciden min tun bɛ yen n'o ye professeur Djibril So ye o fana ye a yira sa k'olu ni APDP kɔni jɛra ka nin baara in kɛ Kurukanfuga kalanso kɔnɔna na bolo ni ɲɔgɔnma in a y'a to sa u sera ka baaraba minnu sigi sen kan o dɔ de tɔnɔbɔli filɛ nin ye o la sa ko ka fɔlini tanu ta ka ɲɛsin APDP ma fɛɛrɛ minnu sigilen n'u fɛ olu ka kalandenw y'a faamu o la sa jɛrɛ in kɛnɛ kan sa kalanden minnu bɛ yen n'olu bɛ numérique kalan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ sanfɛla maaw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na ni maaw bugunatigɛ sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min olu fana ka bɔko filanan kalankuncɛ baaraw olu kɛra o jɔnjɔndili fana kɛnɛ kan sa baro sigi kɛra yaasa ka kalandenw kalanmɔgɔw min ye ɲininikɛlaw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sanayɛlɛ kalansow kɔnɔna na ka se ka baro sigi kɛ olu kun u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na APDP ale ka ko la kalan ale ni kuma datigɛ kɛra maa min fɛ sa o ye Aidara ye Aidara min ni ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don APDP yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛnw a sariya ko olu bɛɛ lajɛlen ma min ye baara in ye sa a ye tali kɛ sa kalanden minnu bɛ yen n'olu kimɛnna nin waati laban in na u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bɔlɔlɔsira yɛrɛ fɛ hakili jagabɔ fɛn min sigilen don sen kan n'o ye intelligence artificielle ye ale n'u sera ka fɛn minnu dilan Aluseni Jawara Jacqueline Konate Boya Dambele ale ni maa wɛrɛw olu kɔni ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sa n'olu ye kalansen minnu kɛ o gafew u y'olu fana dɔw fana matarafa min ye nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye a y'i da don nin bɛɛ la ka nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ APDP a maa ɲɛmaa ni a kotigiw bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa ko nin kɔni kɛra fɛɛrɛ ɲɛnama ye fɛɛrɛ min y'a to denmisɛnninlakaw olu sera ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ min ye Mahamadu Ali Haidara ale min yɛrɛ ye u ka sariya ko ɲɛmaa ye ani ni kiriko ɲɛmaa ye ale de ye nin baro sigi kɛ master classe droit numérique la sifinnakaw ale ni kalandenw kunna ani kalanden somaw yaasa fɛɛrɛ minnu sigilen don sariya ko ta nasira fɛ maaw bugunatigɛ sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye Aidara ye a ko fana ko fɛɛrɛ kuraw mun bɛ sinsin kosɛbɛ maanifin yɛrɛ ka sɛbɛnw olu bɛ se ka matarafa cogo min ye jɛkuluw ni jɛrɛ baarakɛlaw olu sɔnna ka sɛbɛn minnu di ka kɛ ni jamanadenw ka baarakɛ sɛbɛnw ye n'u bɛ baarakɛyɔrɔw la olu tɔbɔtɔli sariya yɛrɛ bɛ mun fɔ maanifin ka sɛbɛn la kɔlɔsili la fo ka taa se maa jagoyalen don i ka fɛn minnu di i man ka minnu di yaasa i ka baarako hukumu kɔnɔ i bɛ se k'a sɔrɔ calatigɛ jɛkuluw ka sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye Aidara ye a y'i da don nin bɛɛ womisɛnw na k'u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ko sa master classe in a kɔni fisara kalanden ninnu ma kosɛbɛ sariya ko ta nasira fɛ dɔnko ko ta nasira fɛ ale ni bɔlɔlɔsira yɛrɛ ta nasira fɛ u ka kan ka min kɛ n'u man kan ka min kɛ u y'u bɛɛ lajɛlen dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na
nga y'a sinsin min kan o y'o k'a bilo kunna ko foyi tɛ maanifin bɔ i bɛ sigida min na o i bɛ yɔrɔ min na o i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn o fɛn ka ɲi adamaden de ka ɲi n'a bɛɛ ye wa walasa a ka sɛbɛnw olu la kɔlɔsili o ye diyagoya ye yaasa a ka siniɲɛsigi a n'a ka bi bɛ se ka nɔgɔya a bolo cogo min a ko ni kalan min filɛ nin ye a ka fisa kalandenw ma cogo min a ka fisa karamɔgɔw ma ten olu kɔni nana sa ka na nin dakuruɲɛ damadɔ in f'u ye u yɛrɛ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na APDP ɲɛmaaw olu tɔgɔ la Mahamudu Samasegu professeur an b'a fɔ APDP kɔnɔna ka Bedi Jakite fo Dala Magalu Ramses ka taa se Aba Watara ma min ye Yɔrɔ Sidibe an b'a fana fo Ismaël Traoré Fala ye ale y'anw donda ye sabula ale de bɛ kunnafoni ko kunna an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka APDP baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo protocole Touré k'an b'a fana fo n'an bɔra APDP la an bɛ to kalanko hukumu kɔnɔna na an bɛ taa Ɲamana dugukɔrɔ kɔnɔna na Fala ye kalanso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma sa ko groupe scolaire Dilika school olu y'u ka denmisɛnninw ŋɔni la nisɔndiya kosɛbɛ sankunjɛ o ye waleya ye waati min b'a to sa denmisɛn minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔnden ɲamadaw ye ka se ka olu la nisɔndiya a k'a to anw dɔw sorosɔrɔlaw na anw falenbugukaw an fana ka dusu ta sa wɛrɛ ka kalanda kunbɛn Ɲamana dugukɔrɔ kɔnɔna na Fala ye bɛɛ lajɛlen nana ko ye terminus laban an nana min ye denmisɛnninw minnu bɛ jardin d'enfant na n'u denmisɛnninw nana seconde cycle taw an somɔgɔw n'an balimaw n'an limanaw an bɛɛ lajɛlen bɔra ka na kɛ ka Dilika school kɔnɔna fa tewu Dilika school 100 saradala 99 u y'o kɛ dɛfu la Famara Berté ale tun bɛ yen a ye min sɔrɔ an ka o filɛ k'o lamɛn. Je souhaite à tous les élèves d'excellentes vacances. Revenez avec encore plus d'énergie et de motivation pour relever les défis de l'année prochaine. Vive Dilika School, vive l'excellence scolaire. K'a daminɛ jardin d'enfant premier cycle ka taa bila second cycle la Dilika School ye kalansoba ye mun sigilen don Ɲamana dugukɔrɔ terminus filanan na ka kɛ ni u ka ɲinɛ san kalanbila ɲaɲaliw ye u ye kɛnɛ sigi kɛnɛ mun kan n'u ye galabufoni sɛbɛn attestation ani lajalilaw di kalandenw ma minnu kɛra sanna dondenw ye u ka kalanbonw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin kɛnɛ kan Dilika School kalanden buruburuninw jardin maaw ye maaw dabali ban n'u ka dɔntaw ye o ma sɛbɛntiya k'a fɔ kalanso in na o ye kalan supasiman ɲuman sɔrɔ kalanso ɲɛmaayaso a kalanfaw k'u bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ sɛbɛntiya. Sɔni Sela Asin Goita Aye Kulukoro Sikaso Segu Moti Tomotu Gao Kidal Taugeni Menaka Nyoro Buhuni Joila Kuchala Kita Nara Badangara San Duasan. Je chantais les rap de l'alphabet. Poum, tcha, poum, poum, tcha. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Nous sommes là pour faire la fête. Muso cɛsirilen mun ye kalanso in bila sen kan a kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ kalan ye sifinnaka ka ɲɛnɛmaya gili de ye o de la ko a y'i sɛbɛ don kosɛbɛ kalanko la jango denmisɛn buruburu wa ko kalanso in kɔnɔ ka daminɛ kalanfaw maa fɛn fɛn baara kɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a kɛ ni sɛbɛ ye baara sariyaw labatoli o ti musalaka maa si fɛ. Bɛɛ b'a dɔn ko jamana ka avenir y'a ka denmisɛnninw ye. Donc, ne fɛnɛ pour contribuer au développement du pays, n ye idée sɔrɔ ka école bâti. Idée nana maitriw i b'a dɔn depuis an fitinin an ka maitriw b'an conseiller u b'a fɔ école c'est important u bɛ école importance ni fɛnw f'an ye. En plus denmisɛnninw yɛrɛ bɛ ko la o de ka di ne ye surtout n ka jardin denninw olu yɛrɛ ka di n ye kosɛbɛ kuma bɛɛ n bɛna n sigi n b'u lajɛ u b'u ka activités kɛ donc juste pour le développement du pays. Bon dans le gɛlɛn tɛ tout d'abord rigueur. Ni i bɛ fɛn fɛn kɛ i ka projet fɛn fɛn kɛ a kɛra école a kɛra projet fɛn fɛn il faut que rigueur ka k'a la rigueur discipline ani travail ka
discipline ka assurer école la yɛrɛ surtout i ka maître ka côté la parce que discipline bɛ daminɛ école maître de la fɔlɔ yanni i ka se école den ma donc ni discipline assurer vraiment a ka ca ala fɛ i bɛ tɛmɛ ni résultat in yɛrɛ la. Delika School ka kalanbila ɲɛnajɛ in kɔnɔ denmansaw caman bɔra ka t'u denw bilasira o sewale ka sanga ni sifinnaka ninnu ka jaabi ɲumanw ye. Anw ta ye nisɔndiya ye ni kun y'a fɔ anw ye k'a fɔ ko le cap de Sirakoro ko ni ɲɔgɔn établissement bɛ se ka sɔrɔ à 2 ans d'expérience seulement san 2 u y'a fɔ cogo min na san 2 k'a daminɛ maternelle la ka na cycle primaire la ka b'o la ka na DEFU la ne ma fili ni y'u ka première promotion ye DEFU la mais ils ont pu faire 99%, je dis bien 99%, 2 ans d'existence, première promotion. Donc, je sais qu'il faut déjà aux écoles, ni je sais fait des reçus, il y a encore dans l'école là. Et Delika School, avec Nyamana. Mais je sais qu'il faut bi, Nyamana Lamini, ni ou quoi complexe du joueur là, à Nyonti. C'est équipé encore d'une salle informatique avec des connexions de haut débit, panneaux solaires sans fait, connexion de Demsanouna, et fait mes salles informatiques Fenabi, quand nous avons pour l'euro ni fait un adjet, avec fond de ma calan est sérieux de quoi. Amawer la kafo, Delika School moke meka, la bella dilenta, yasaka Demson lafia. Voilà, an bɛ Delika School mɔgɔw fo min ye kalanta wɛrɛ ala k'a to u ka se ka jaabi caman sɔrɔ min ka ɲi ni ɲinanta fana ye. An ka CNT ɲɛmaa fala ye n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye kabini kunu ale sera Wagadugukaw fɛ yen a taalen no taama la taama bɛ tali kɛ AES wasabulon ɲɛmaaw olu ka lajɛ ka Burkina Faso ale faaba kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ min ye AES ye laɲini kun kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ sa wasabulon bɛ se ka sigi cogo min na Maliki Jaw a selen kɛnɛ ka ye a bisimilala maa min fɛ sa o ye olu fana ka furancɛ la wasabulon ɲɛmaa ye Dr Ousmane Buguma ale de y'a kunbɛn Mali lasigiden o fana n'a ka baarakɛyɔrɔ maaw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ Burkina lasigiden fana bɛ Mali la ale fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka taa se maa mafalo caman ma Jaw bisimilalen kɔfɛ sa u taara n'a ye ka taa bila dunanjigiso la o kɔfɛ min ye Burkinakaw ye u ye Niger wasabulon fana ɲɛmaa fana kunbɛn fala ye i b'a dɔn k'a fɔ lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɔn min ɲɛ o ye AES wasabulon sigili baaraw o kɛra septembre kalo tile 18 na tile 19 san 2025 o senfɛ sa yamaruya kɔni kun dira sa k'u ka jɛ sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan u se ka ɲɔgɔn ye cogo min na règlement intérieur u kun y'o fɛɛrɛw sigi sen kan ale ni faranga mun kan ka ye sɛbɛn ninnu na sa yaasa min ye wasabulon bɛ sigi jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ a baara bɛna se ka sigi sen kan cogo min na o kimɛli kɛnɛ o de sigitɔ filɛ ni Wagadugukaw olu fɛ yen baaraw olu kan ka kɛ bi ani sini ni ala sɔnna a ma min mana bɔ o kɔnɔna na an na o da maaw bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye an ka jamana kɔnɔna na hali bi silamɛtɔ min bɛ yen n'a a bɛ fɔ ma sa ko association des jeunes marabouts du Mali n'o ye jɛkulu belebeleba ye n'ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kuranɛ kalan ale ni bato ni dugawu ma an ka jamana kɔnɔ olu ye asura ɲɛnamaya u ka tɔn ale jabala la ni kuranɛ kalan belebeleba ni dugawu ye ka ɲɛsin jamana ma silamɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen min ye moriw ye mori denmisɛnninw camanba u nana ka na wele jaabi Aba Santara ale min ye ko ɲɛmaa ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan o conseil islamique o fana maa don baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra saba dumansana nafajikaw fɛ yen Famara Berete ale min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Kabi Gale an ka jamana ye dɔnni ni diinɛ jamana kɔrɔba ye k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ bɛn jugu farafaralikɛlaw u bɛ ka maa nanamasumalenw joli bɔ ni hakilina mun ye silamɛya tɛ o hakilina de kɔnɔ morisifinw ka kulu Association des jeunes marabouts du Mali u ye don kelen ta ka alikuranɛ sanuman kalan ni ka baaraw kuncɛla ka jamakulu wele yaasa ka taa dɔnba kɛ an ka jamana ye bɛn ni kila ni basigi. Alhamdulillah an bi ala fo ka ala barikada ala min sɔnna ka bi yira an na ala min sɔnna ka ɲɛ san in fɛnɛ jira an na anw ni Mali muru denmisɛnw ye an farala ɲɔgɔn kan an faso de ye an farala ɲɔgɔn kan jamanadenw de ye an y'a ye an bɛ asura kalo de la silamɛw ka sanyɛlɛmɛ don an y'a ye san o san an murdenw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ mɔgɔ wɛrɛw b'a kɛ dɛ mais an b'a kɛ parce que an ka récépissé kɔnɔna na an ka devise dɔ ye nin ye an ka laɲini dɔ ye nin ye biti ɲɛnɛman dɔ de ye nin ye ni san yɛlɛmɛna ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamanadenw ye
masiba min kun bɛ an ka nin san in kɔnɔ ala ka don an n'a cɛ hɛrɛ ko min bɛ yen ala k'a sama ka se an ma an y'an ŋaniya bi ka ɲinɛnta in ka bonya kosɛbɛ ka lɛtiri bila ka taa fan bɛɛ an ye présidence écrit ka gouverneur écrit maaba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka faamaw k'u bɛɛ lajɛlen écrit an bɛ fɛ ka min kɛ k'a ɲɛf'u ye ala sɔnna caman sira kɛnɛ kan an jɛra ka dugawu kɛ an ye wurudiw kɛ wurudi minnu kan ka kɛ spécialement an ka jamana kama an ye yasi kalan spécialement depuis sɔgɔmada in na an bɛ kalan na an y'a laɲini sisan an balima tɔw ka na an ka jɛ ka faca ta ɲɔgɔn fɛ. Mori sifinnakaw ka nin don in kuncɛli la duwawudon kɛnɛ kan maa caman ɲɔgɔn sɔrɔ yen mali alisilamɛw ka tɔnba o conseil maaw silamɛ sifinw ka tɔn alimamuw ka tɔn mun bɛ sigida gale kɔnɔ mali sifinnakaw ka kulu CNJ sigida gale kɔnɔ musojɛkulu fo ka taa se moriw dɔnnibagaw karamɔgɔw ka bɔ fan caman kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kumakan kun ye kelen ye dɔwdon ka kɛ bɛn ni keleya ani basigi la an ka jamana kɔnɔ. O kumana jeune marabout sinkun ye mun ye moriya kɛlen don fɛn min ye n'a sɔrɔ o t'a dɔ ye ko a b'o minɛn kɔnɔ k'a bila minɛn ɲuman kɔnɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ min ye tariku lajɛ kurukanfuga bɛ ban waati min na a banna ni fatiya de ye jɔnni y'a ta muru de y'a ta o donc o de bɛ ka fɔ adamadenw ka se k'o faamuya kunu a bɛ cogo di bi a bɛ ka kɛ cogo di ɲuman minnu b'a la an ka taa n'o ye juguman min b'a la o ka bɔ a kɔnɔ o kumana an bɛ aw fo o la ka waleɲuman dɔn k'aw barikada ko conseil b'aw ko nin baara in na su aw wulila tile aw wulila an b'aw ko nin baara min na. an janfabagaw ye jateminɛ kɛ k'a ye ko limaniya ka bonya an ka alako ka bon donc n'i b'an kunna tiɲɛ n'i donna ni diinɛ sira ye a bɛ nɔgɔya an ma o la u nana sinsin diinɛ kan ka don n'o y'an fɛ yen donc doni sira nɔgɔman tun ye diinɛ ko sira de ni diinɛ dɔnbagaw farala ɲɔgɔn kan ka birasali kɛ ka kɛ regroupement ye ka organiser yaasa faamuya bɛ sɔrɔ gɛlɛya o gɛlɛya b'a la u ka se ka bɔ a la a ka ca ala fɛ n'o bɔra sifin kunda o y'an nisɔndiyako ye an bɛ seereya kan k'a fɔ hali bi o organisation o kan ka organiser ka ɲa yaasa jamana mago bɛ min na gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen u ka se ka ta ka bɔ an kan. mori sifinw ka kulu ɲɛma aba santara y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka tɔn in dalen don bɛɛ lajɛlen ye u jabala sigin bɛ dumadala nafaji k'u mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan na yaasa fangaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na bɛn ɲinili ye jamana in kɔnɔ kɛnɛ kun cɛra ni duwawu sanuman barikamanbaw kalanni ye ka ɲɛsin an ka jamanaba in ma. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ko kan kibaruyaw bɛ taa n'an ye burkina faso kaw fɛ yen ntɛnɛn juma tɛmɛnen olu y'a jira sa ka fɔ ko ni faransi kɔni tɛna jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ baara fosi kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni u y'a jira min ye u ka sɛbɛn kɔnɔna na sa ko faransi tɛ bonya foyi da u kan olu ka kow bɛ cogo min na faransi bɛ k'olu lamisɛnya kosɛbɛ sɔgɔbɛli o yera ko in na jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira u ka sɛbɛn fana kɔnɔ ko min ye falen tɛna don jamanadenw kɔni ka taa ni ka segiw la sabula olu tɛna maa si bali k'i ye burkina ka k'i bɛ taa i ka dayirimɛ ɲini walima faransi ka k'i bɛna na baara kɛ burkina nka u ka hakɛ mun bɛ yen olu n'a batotigiw fɛ jamanaw sariyaw ye mun fɔ i n'a fɔ diɲɛ seregina ni sariyabɔ kɛlen don ka mun fɔ faransikaw ka minisiri m'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna ale fana ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ ko burkina ye nin ko in kɛ k'a sɔrɔ a ma sara ale la o ma bɛn o ma bi o ma bɛn o ma sini wa min ye nin waleya in ye ko b'a jira sa k'a fɔ ko burkina kɔni ye jamana ye jamana min bilama kɔni a kɛlen don ka sira minnu ta min ye siniɲɛsigi fosi tɛ o sira in o la ka kɛ ni faransi ale minisiri min b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna olu ye bataki min bɔ k'o di maanifinw olu ma nizeriya kaw fɛ yen denmisɛnnin 8,000 u y'o de ta wolomasiri tabaw ka gun ka kalan kɔfɛ kalan min n'o kɛra kalo 6 kɔnɔna na lanmini ale ni jajɔli o hukumu kɔnɔna na ninnu bɛna farasa u ka kɛlɛkɛcɛw kan minnu bɛ ka Boko Haram kɛlɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana kɔrɔfɛ yan fan fɛ Bamajɔni ka walekɛbagaw ani binkalikɛlaw u bɛ se ka olu kɛlɛ cogo min na ni maa 8,000 o takun ye o ye Marokukaw y'a jira sa ka fɔ k'olu ka sanu kɔni sɔngɔ o tɛ ka bɛrɛ ɲɛ olu ka jamana sɔrɔ ko la kosɛbɛ nin san laban ninnu na ni nin dɔgɔkun laban ninnu na u y'a ye ka fɔ sa sanu kɔni tiɲɛ na a sɔngɔ jiginna kosɛbɛ wa a bɛ ka min ye degun to ka ɲɛsin olu ka sɔrɔ n'u ka tɔnɔ kan tɔnɔw sɔrɔ olu ma min ye sanu bɔla fitinin fara belebeleba ka bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don nin waati in na sanu feereliko la ka bɔ Marokukaw fɛ yen farafinna jamanaw olu ka sɔrɔ ka kɛ ni diɲɛ seregin naani kɔnɔna ye sa a yirala k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna
fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa farafinna bɛ se ka sinsin cogo min diɲɛseleke naani jɛkulu y'a yira fana k'a fɔ ko min ye farafinna yɛrɛ ka jɔrɔnaba ye min ye bi o ye k'a fɔ dɔrɔgu dilanyɔrɔw kɔni caman de sigilen don farafinna kɔnɔna na minnu dogolen don jamanadenw na min ye dɔrɔgu ko ta matarafali ye o bɛ ka sɔrɔw tiɲɛ ka sɔrɔw halaki sabula musaka min bɛ sɔrɔ a la a tɛ se ka don bankiw ni jatebaw olu hukumu kɔnɔna na o la sa ko fɔ fɛɛrɛ ka sɔrɔ dɔrɔgu jɛkulu ni dɔrɔgu fɛn minnu sigilen don sen kan sa ni banni jɛkulu minnu sigilen don olu bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na farafinna jamanaw olu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye farafinna camancɛ jamanaw ye ko olu de ta ka ca a la kosɛbɛ faransikaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati laban in na ye funteni kisɛ a bɛ ka tiɲɛni kɛ olu fɛ yen kosɛbɛ min ye nin waati laban in na sa maa ba kelen ɲɔgɔnna o de kɔni fatura faransi yɛrɛ kɛnɛya tigilamaw ye min danganamaya bɛɛ lajɛlen ye u y'a yira sa ko maaw kɔni ka climatiseurs ventilateurs ka se ka olu de matarafa bi faransi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa min ye kasara in ale bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ale faransi kelen kɔnɔna na sa kunungo min ye tubilɛnkaw olu fɛ yen n'o ye nansi ye maa 11 o de fatura k'a sababuya kɛ pankurun dɔ ye pankuru in kɔni ko o kɔni dafirila sa sabula maa minnu tun bɛ a kɔnɔ a yira k'a fɔ sa maa minnu ekɔli karamɔgɔ denmisɛnninw ka ekɔli karamɔgɔ o maa 5 tun b'a la ekɔliden 5 o tun b'a la ani pilɔti maa 11 ninnu bɛɛ lajɛlen sa ko a yirala barosigi dɔ senfɛ prefe min bɛ Nansi ale y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛɛ lajɛlen fatura pankuru in ale binni senfɛ maa 14 o de fana fatura Arabi Saouditikaw fɛ pankuru dɔ fana binni senfɛ n'o ye hélicoptère ye hélicoptère in sa ko ale kɔni Arabi Saoudite ka sanubɔ jɛkulu pétrole jɛkuluba dɔ ta ye jɛkulu in ale kɔni kun y'a ka maa dɔw de kɛ a kɔnɔ sa k'a fɔ k'u bɛ munumunu salo kɛ n'u ye hélico in kɔni taara dafiri maa 14 a bɛɛ lajɛlen tora a ko senfɛ Venezuela ka waati min na maa bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma waleya in kɔni kimɛli bɛ ka kɛ min ye dugukolo yɛrɛ o de kɛra Venezuela kaw fɛ yen u y'a yira sa ko kabi ala k'u ka jamana da u ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye n'o y'a sɔrɔ maaw tun bɛ k'a fɔ ko maa 100 ani kɔ u y'a yira sa ko maa 1430 o de kɔni fatura ka bɛn ni sibiri ye muso ale ni denmisɛnninlakaw olu caman de kora ni tora waleya in senfɛ min ye Venezuela kɔni sa maaw bɛ ka dɛmɛ d'u ma Brésil b'o o la Cuba États-Unis olu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi yaasa cogo min na Venezuela bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka bɔ ni degun in ale kɔnɔna na juge 3 minnu bɛ CPI kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko Américains kun ye ɲangini min ta ka ɲɛsin n'o ye Trump ye ɲangini min ta ka ɲɛsin sɔrɔko la k'olu b'o kɔn bi u b'o kɔn sini ko sabula ko a bɛ diɲɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ wa min ye Américains ka sariyaw ye a b'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔsɔ nin ko in minɛ nana ni wulikajɔ ye sa ka ɲɛsin Amérique ma sabula Cour pénale internationale juge minnu ye nin waleya in kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko Américains yɛrɛ tun bɛ ka olu yɛrɛ laɲini k'a fɔ ko u bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin olu ma n'a ma ɲɛ min kɔ u yɛrɛ ye baara min kɛ ka ta ka ɲɛsin jɛma ka dɔ fara fɛnw sɔngɔ kan ani ka sɔngɔ yɛlɛw kɛ k'u y'u yɛrɛ ka sariya sɔsɔ wa min ye diɲɛ sariyaw ye olu fana sɔsɔ nin ko in sa ko tiɲɛna maa ninnu juge 3 ninnu bɛ yɛrɛ ɲini ko la nka k'a kan ka filɛ ji ɲɛma jɔlen na sabula maa caman bɛ yen bi olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in ko a tɛ Amérique dɔrɔn kun kan koyi Israɛlikaw ni Américains ka maa caman bɛ yen olu kun kan ka nɔ minɛ CPI fɛ nka a yira k'a fɔ k'olu kɔni tɛ jɛkulu in kɔnɔna na Amérique jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw la u na ninnu jaabi sabula olu t'u ka jɛkulu kɔnɔna na bi u t'a kɔnɔna na bi sini nka u ye fɛɛrɛ min ta ka ɲɛsin olu ma sa sariyako ta nasira fɛ n'u taara n'o ye tribunal min bɛ New York kɔnɔna na ko jaabi na d'u ma ka kɛɲɛ n'u ka laɲini ye n'an bɔra min ye jamanaw kɔnɔ kibaruyaw kɔnɔna na sa an bɛna farikolo ɲɛnajɛ la fala ye kunun ko 16e de finale tigo kelen fiyek'u daminɛna koyi anw ka jamana kun ye 9 ye nin waati in na an tɛ seginna fiyewu kunun ko ndolantan yɛrɛ bantɔ pewu kɔnɔrɔ kɔnɔna na min ye Canada ye ale nana ka celu kelen dasi fala ye ndolantan banna 1-0 Afrique du Sud nin ye ale bɔlen tulon na bisa ndolantan minnu bɛ yen o ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati ye Japon ni Brésil min ye o ndolantan in kan ka kɛ Houston États-Unis kaw olu fɛ yen Allemagne ni Paraguay o ye nɛgɛ kanɲɛ 22 ye o fana bɛ kɛ Boston kaw fɛ États-Unis kaw olu fɛ yen min ye Maroc ye sa o kɔni o ye fajiri ye fala ye nɛgɛ kanɲɛ 3 waati 3h du matin ale ni Pays-Bas kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ an jigi bɛ Maroc kan bi an jigi b'u ka sini u ka se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ ka ninnu bɔ a la ka taa ɲɛ nɔn tɛ Afrique du Sud kununkunlama a y'an fa yɛrɛ fala ye a y'an fa yɛrɛ de kɛrɛfɛ kibaruyaw la min ye Cristiano Ronaldo ninnu ye sa k'olu kɔni ka jigini yɔrɔ min bɛ yen ko min ye baganmisɛn a na kɛ basa don sa ani a kɔni ni basa bɔlen don a bɛna na olu ka dumunikɛyɔrɔ la kuma caman
o la sa kabini coupe du monde yɛrɛ daminɛna sa Cristiano Ronaldo n'a tɔw dɔw bɛ olu ja jɔlen don bagan in na n'o ye sakɛnɛni ye olu kɔni ja jɔlen don a ɲɛ nka caman bɛ yen olu bɛ siran a ɲɛ kuma tɛ u ka daraka dun waati dɔ u bɛna kɛ ka tabali fa tewu ko ninnu kɔni ye dunanw ye dunan minnu kan ka bisimila Alimaɲikaw fɛ yen Alimaɲi Stuttgart dugu kɔnɔna na fala ye Stuttgart o église ɲɛmaaba ale kɔni kɛlen don ka écran géant belebeleba de ta ka bila a ka église kɔnɔna na sa n'o ye Kamstad ye maaw bɛ taa ka taa ndolantan lajɛ yen nka min y'a diya yɛrɛ ye place e ko maa 200 tɛ wa olu maa minnu bɛ église yɛrɛ kɔnɔna na olu maa 200 ni maa wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ndolantan lajɛ wa a ka di min na nin waati in na funteni bɔlen don ka yen yɔrɔ nɛɛmaba de bɛ yen ko f'i ka soli ka taa de i tɛ place sɔrɔ ko yalama ko maaw ta kun ye funteni ma kɛra nin wa walima balontan lajɛli de don a fila bɛɛ tɛ ahɔ min ye maa kamalennin 2 ye fala ye États-Unis kaw fɛ yen ko olu kɔni ye dollar wari 10,000 sɔrɔ dollar wari 10,000 u y'a sɔrɔ sobo dɔ senfɛ sobo min n'o jaabi ye min ye ndolantan 104 i b'a bɛɛ lajɛlen lajɛ dati ye sinɔn a ci ye nka ni jingɔra hali siɲɛ kelen i ka dollar wari 10,000 bɛ minɛ i la ko kamalennin 2 in kɔni y'a daminɛ kabini san ndolantan 92 ni 2 min kɛra k'u y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ kununko ta o jaabi ma se ka don an ka mɔgɔw ka gafe la fɔlɔ o kɔni ko kabini a daminɛ na k'u ma sunɔgɔ fɔlɔ u ka sunɔgɔ waati kɔni ti bɛn fiyewu ndolantan waati ma min ye tɔngɔnɔ dɔ ye tɔngɔnɔ yi ale bɛ Mexique ndolantanaw de nɔfɛ fala ye k'a sɔrɔ coupe du monde yɛrɛ maɲɔgɔnlanw la tɔngɔnɔ t'a la fiyewu nka nin tɔngɔnɔni Mexique ndolantan a bɛ ye kɛnɛ kan ye wa n'a ye min ye a ma n'o kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ maaw b'o de ta wa o de bɛ kɛ Mexique ka ndolantan jaabi ye nka ko kabini 16e de finale fɔra tɔngɔnɔni tunu na dɛ k'a tununen don maaw la fɔlɔ Américains olu ti b'a wari ɲini na u ko mi-temps sa n'i b'a fɛ i tɔgɔ ka fɔ dollar wari 79 i b'o di i jaabi bila i tɔgɔ bɛ fɔ ndolanci kɔnɔna na min ye maa caman ye ko olu kɔni sɔnna waleya in ma nka dɔw y'a yira sa k'a fɔ olu yɛrɛ ka billet sɔngɔ yɛrɛ tun ma sɔrɔ u bolo kuma tɛ ko ka don nin ko in na ballon min bɛ yen n'o bɛ ka tan fala ye coupe du monde ballon in ko ballon gansan tɛ dɛ ballon min don a sɛbɛkɔrɔ dilannen don min ye subahana mansinw ye o minɛn dɔw b'a kɔnɔ han a kɛkun ye min ye ni ballon bɔra hors-jeu la a k'i da ka suma o la sa ko n'i ye ballon ye dɔrɔn n'a bɔra la a bɛ se k'i fari fa ten n'i m'a ta ka na n'a ye binkɛlan kan a ti sɔn dɛ ko min ye FIFA ni CAF mɔgɔw ye k'u ko bɛna na nin sigi sen kan o la namara t'a la fiyewu sabula n'a bɔra a bɛ dɔn wa hali balontan na fana ni bi donna mɔgɔ bɛ se ka na kɛ bi mun na ni VAR ma se ka kɛ ballon in fɛn dɔ b'a kɔnɔ min b'a to a bɛ se ka kɛ ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ a ka don maa caman fana bɛ yen olu b'a fɔ k'a fɔ olu y'a yira k'a fɔ ko balontan bɛ ka taa sira min fɛ nin ye farankan mun bɛ ka don a la k'a adamadenya yɔrɔ bɛ sɔn ka tunu don nataw kɔnɔna na n'u m'u hakili sigi a ko fɛ sabula ko balontan yɛrɛ diya ye maanifin ka fili maanifin ka adamadenya danyɔrɔ k'o dɔn k'o cɛ ka ɲi kosɛbɛ ko nka ko fɛn minnu bɛ ka fara a kan k'a laban ko orobow na bila mɔgɔw ka dulatalaw olu nɔ na don nataw la n'an b'an kɔlɔsi sɔgɔmada in na nin y'an ka maa minnu bɛ Afrique du Sud Johannesburgkaw fɛ olu ka kibaruya misɛnnin minnu sɔrɔla ka fara jaabiw kan an na an jigi kɛ Maroc ye bi fajirida in na sa kɛ o tɛ de ou sini fajiri de don sini fajiri don sa kɛ ɔhɔ an n'an jigi kɛ Maroc ye u k'an jigi fa n tɛ Brésil ni Japon ta in o fana ma nɔgɔn ne fala ye anw kɔni ka ndolantan an ka jamana kelen bɔra la ka ban an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Falaye Keyita Kasim Tarawele ka kibaruyaw d'aw ma a k'an bɛn. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn
ni sama mɔnɛ ye o de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ